an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko bamakɔ sigibagaw olu da donna kulukoro IFOMA kunkanko la ka d'a kan k'a fɔ ko kulukoro musow de tun ye ko k'olu bɛna tagama dɔ kɛ boloda kuluba kan kunu arabadon u lankolon ayiwa gouvernement kɛlen ka bamakɔ sigibagaw tulo lasɔmi o ko la olu fana ma fɛɛrɛ kɛ olu taara olu ye a ɲini ka kulukoro maabaw ye ani a maakɔrɔw walasa cogo min na u bɛ se ka kuma IFOMA ko in kan ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la hakilina jiginna IFOMA a yirala k'a fɔ ko IFOMA baarakɛlaw k'u tɛ ka se ka baara kɛ sisan nɔ wa ko o situation in ko o de kɛlen don k'u musow dusukun tɔɔrɔ u yɛrɛ tun ye président tulo lasɔmi a ko la a mɛnna ayiwa an balimaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko a yirala k'a fɔ ko Amadu Kufa ko ale i furu dɔgɔkun tɛmɛnlen ale Amadu Kufa ye furu muso ma o de ye Ngoro Tɛnɛmu mara la dugutigi muso de ye ayiwa Ngoro dugutigi in yɛrɛ masinama in a yirala k'a fɔ ko Amadu Kufa ka mɔgɔw tun ye o bɔnani na san tɛmɛnlen ayiwa ko jumadon tɛmɛnlen muso in bɔtɔ a foli de la a somɔgɔ dɔw fɛ yen Amadu Kufa ka maaw olu nana a cɛ ni ka taa n'a ye Amadu Kufa ka yɔrɔ la a yirala k'a fɔ sa ko o hukumu de kɔnɔna na ko furu in kɛra ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la